an balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen bɛ aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan o de bɛ bi kunnafoni lasɔtuma bɛ bi dɛnɛ ye dɔ furancɛ daminɛ dɔ fɔlɔ don bi dɛnɛ bɛnnen bɛ nazara san kalo 11 na novembre kalo don bi o tile 15 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo min n'i y'a sɔrɔ n'o ye lasɛri fɔlɔ ye an balada k'a fɔ bi o tile 9 ye san kalo 4 na don hijira san 1443 san dugawu de bɛ kɛ ala k'a ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ Mali jamana kɔnɔ na kɛrɛnkɛrɛnnenya kununko narabolo kɔnɔ na wulikajɔ kɛbaaw ye wulikajɔ ta ka ɲɛsin an ka jamana lakanabaaw ma nara marabolo kɔnɔ o ko kɛra cogo jumɛn na kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la kununko min ye ɲɔnɔ marabolo ye jariwala tigilamaw ye wulikajɔ kɛ yɔrɔ caman bɛ yen ni ka se k'olu balo jeni o ko kɛra cogo jumɛn na kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la ka taa se min ye ka dɔn k'a fɔ dugabugukaw fɛ yen wulikajɔ kɛra min ye ka dɔn k'a fɔ sibirido ye sugujɔla dɔ kɔni ale bɔnɛna nin na o ko kɛra cogo jumɛn na kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la an ka jamana kɔnɔ na min ye lakanabaliya ye koro marabolo kɔnɔ na wulikajɔw kɛla ka kɛ ye min bɛ n'a kɛra sibirido ka taa i ka dɔn k'a fɔ marifatigi dɔw fɛ ka don koro dugu kɔnɔ na o ko kɛra cogo jumɛn na kunnafoni ye ɲɛfɔli kow la ninnu de bɛ kɛ kunnafoni kumaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Abdulaye Kulibali ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔn k'a fɔ min ye dɔgɔ furancɛ kɔnɔ na wulikajɔ baw olu kɛra ka ɲɛsin an ka jamana ma narankaw fɛ nara marabolo kɔnɔ na dugu min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye gere kununko marifatigi dɔw wulila ni k'u ɲɛsin an ka jamana lakanabaaw ma ye o kɔni kɛra sɔni ka taa marifa cina ta ka ɲɛsin an ka jamana lakanabaaw ma u n'olu kɛra ɲɔgɔn na ko sen fɛ k'an ka jamana lakanabaaw la maa 4 ni tora ka maa 14 ni k'olu jɔngi yaasa ka nin bɛ le prɛtigɛ di an ma min ye an cakɛɲɔgɔn Bakari Kulibali ka bɔ Nara ale b'an bolo nin waati na an balimakɛ yɛrɛ ɲɛfɔ an ye ani ko mun kɛra ye. Bakari Kulibali radio Sahel Bɛnkan directeur Nara. Bakari Kulibali an ye kunnafoni sɔrɔ ko kununko kari ko wulikajɔ kɛbaaw y'u kunda Nara poste dɔ ka gere yɔrɔw la ko an ka lakanabaaw ni tora la a ko kɛra cogo di. Kununko kari don nɛgɛ kanɲɛ 14 sanga 45 waati 14h45 an yɛrɛ ye kibaruyaw sɔrɔ ka bɔ finitinnakaw de yɔrɔ k'a fɔ min ye bingalikɛlaw ta mɛn bi gire ale kan gire ale ni Nara cɛ u taa kilo 100 dɔɔnin na kumaba min bɛ n'u b'a wele ko forêt de Ouagadougou gire bɛ o de donna la gire kan ye bi min kɛra ka kununko ko an ka finitigilaka maa 4 olu de ne tora la maa 14 k'olu de sɛbɛkɔrɔ joginna joginnaw yɛrɛ an ka pankurun taara olu ta ka na n'u ye kati walasa fura bɛ se ka ta ka u sɛgɛrɛ cogoya min na bamaji minnu taara bingali ta ka gire kan ye sɛgɛrɛ k'olu ka maa 6 ko o binna wa ko maa caman ko joginna u la nka u kɔni ka maa joginnaw n'u ka maa minnu n'u binna a ko la a bɛ n'a fɔ u y'u sasa ka taa ni u ye kibaruyaw ye min sera an na nka Abdulaye ko yɛrɛ gɛlɛya bɛna kɛ fɛn min ye a bɛ kalo bɔ gire a libina sɔrɔ nɛgɛjuru sira minnu fɛ o sira bɛɛ lajɛlen tigɛlen bɛ nɛgɛjuru sira 2 de bɛ a yɔrɔ in na n'o ye Orange ani Malitel bingalikɛla ninnu y'o nɛgɛjuru sira ninnu cɛ a bɛ kalo bɔ o kuma min ye kibaruya yɛrɛ sɔrɔli ka gɛlɛ a yɔrɔ la kosɛbɛ fo ka taa fɔ ko a ka gɛlɛ an bɛ se ka min sɔrɔ k'o fɔ a nɔgɔnni na fɔlɔ o kɔni den ye nin waati laban ninnu na Nara marabolo kɔnɔ gɛlɛyaba bɛ yen ba bɛ se ka mun fɔ bi ka ɲɛsin jamana in lakana ma. Nara marabolo kɔnɔ tiɲɛ don gɛlɛya bɛ yen dɔgɔkun tɛmɛnen i b'a ye k'a fɔ Nara yɛrɛ poste sécurité dɔ bin nana kɛ o kan ka polisi 1 ni tora a la gendarme 1 o joginna civil 2 olu joginna a senfɛ sɔrɔdasi 1 ale yɛrɛ fana joginna o ma tɛmɛ min ye dɔgɔkun kan fana ni bingali taara ka girekaw sɛgɛrɛ nka Abdulaye an bɛ fɛn dɔ pɛrɛpɛrɛ tigɛ fɛnɛ k'a fɔ bingali min taara filɛ ka gire finitigilakaw sɛgɛrɛ minnu bɛ gire olu de kun jiginna olu yɛrɛ donna kati kununko nɛgɛ kanɲɛ 13 waati maa minnu bɛ nɔnɔ bila olu tun ye maa kɔrɔ olu yɛrɛ ma sigi ka ɲɛ u bɛ sera hali ma tɛmɛ lɛra damadɔ kan i b'a ye k'a fɔ bingali taara k'u sɛgɛrɛ gire o b'a yira k'a fɔ min ye kibaruya jɔnjɔn a bɛ n'a fɔ min ye bingalikɛla ninnu o bɛ u bolo an ka finitigilakaw ka taa ka segin kan nka an bɛ se ka min sɔrɔ k'o fɔ hali bi Mali ɲɛmaaw ye u k'u janto Nara la bingali kɔni senfɛ kunun wa an y'a mɛn k'a fɔ pankuru taara i munumunu nka a ma mugu ci maa minnu bɛ n'olu joginna k'u y'u cɛ ka taa ni u ye o ye belebele ye nka min ye pankuru ka to yaala la Nara fanfɛbolo ninnu fɛ walasa bamaji ninnu ka se ka min u daga ta ka bɔ narakaw da la o kɔni hami banna o jɔrɔ banna n'o kɔni kɛra u bɛ ja an ye kosɛbɛ sabula kibaruyaw bɛ jamana tɔ yɔrɔ minnu na an bɛɛ sirannen don an bɛɛ jatigɛlen don an fana ka marabolo kana na taa kɛ olu ɲɔgɔnnaw ye nka an bɛ waati min na ko sisan min ye Nara yɛrɛ finitigilakaw kɔni olu kɔni ka wuli ka jɔ fanga bonyalen bɛ kosɛbɛ Nara n'a tɛnkutugu bɛɛ lajɛlen lakana ni fɛɛrɛw la an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka lakana basi lafiya k'o sabati an ka jamana kɔnɔ na
an ka finitigilaka minnu ni tora senfɛ ala ka badabada nɔgɔya u ye minnu bɛ yen n'olu kasara la n'i y'a sɔrɔ olu jɔngina ala k'olu ka jɔngini da o yarabi ala ka bɛɛ lajɛlen fiɲɛ bɔ da ka se ka k'u ye u bɛ se ka basigi min ni mɔgɔ b'o la bi ka ɲɛ san ka jamana ma yarabi ala ka u baara ni k'o dɛmɛ ɲɔgɔnya k'u bila o sira kan an ka jamana basigi lafiya u bɛ se ka sɔrɔ cogo min na n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ korokaw fɛ wulikɛjɔ kɛbaw n'o ye marifatigiw ye olu donna koro o kɛra sibiridow ni ka dugujɛ kununko kari la yaasa k'o pɛrɛtigɛ d'a ma Amidu b'an bolo nɛgɛ kan nin waati na ale b'a ɲɛfɔ an ye e yɛrɛ jɔni. Ne tɔgɔ Urore Togo de Amidu, ne bɛ bɔ Koro cercle la. Amidu, an ye kunnafoni sɔrɔ ko sibiri sufɛla fɛ ka dugu jɛ kununko kari la jadiwala tigilamaw k'u donna Koro ye dugu yɛrɛ kɔnɔ la o kuma ye tiɲɛ ye wa? Awɔ tiɲɛ don, u donna Koro dugu kɔnɔ u y'u ɲɛsin Koro commissariat de ma. Commissariat tagalen Koro sɔrɔlaw ani gendarme minnu bɛ yen u bɛɛ nana fara commissariat kan. Ala y'a kɛ mɔgɔ ma sa banani ko jugu fana ma kɛ mais o kugo kɔni ci u seginna ka taga ka don Koro dugu yɛrɛ kɔnɔ ni y'a sen fɔlɔ ye. Wulikɛjɔ ninnu bɛ kɛ yɔrɔ caman na nka ka kɛ cercle yɛrɛ kɔnɔna ye aw yɛrɛ fɛ mun de la o bɛ ka se ka kɛ? Koro cercle yɔrɔ caman ye bɛnkan tiɲɛ ni olu ye. Donso minnu bɛ ka yɔrɔw garder olu bɛ yɔrɔ gardiw bila ka to bɛnkan ma donc yɔrɔ libéré don et puis sara de don sira bɛ bɔ u ni Burukina cɛ o de y'a to o bɛ ka kɛ. O b'a yira k'a fɔ bɛnkan min tiɲɛna bɛnkan in a nafa bonyana wa walima bɛnkan in a bɛ kɔlɔlɔ kɔnɔna na de? Bɛnkan nin kɔnɔ a bɛ kɔlɔlɔ kɔnɔ dɛsɛ de ye mɔgɔw bila bɛnkan nin tiɲɛni la sinon bɛnkan hali minnu y'a tiɲɛ an b'a dɔn kɔlɔlɔ b'a la mais dɛsɛ de y'an bila a kɔnɔna na parce que an ma mɔgɔ sɔrɔ mun b'a lakana militaire welela ka dɛsɛ o ma na kɔrɔ militaire minnu bɛ a ka dɔgɔ ni attaquement kɛra u b'u wele u tɛ se ka taga donso minnu bɛ yen u bɛ ka kɛlɛ kɛ u yɛrɛ ye mɔgɔ tɛ k'u dɛmɛ financement baga t'u la donc u y'a ɲini anw fɛ ni bɛnkan kɛra u b'an ka ɲɔ jeni ni ani an ka bagan gɛnw u b'a bila o de mɔgɔw ye bɛnkan kɛ pour u ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ mais o bɛnkan fana kɔlɔlɔ b'o la. Aw minnu ye bɛnkan tɛgɛnɔ bila an n'u ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye ɲininka bi bɛnkan in ani kɛli kun kan walima bɛnkan in e fɛ a man ka kɛ de? Bɛnkan nin kɔnɔ a ma kan ka kɛ dɛsɛ de y'an bila bɛnkan nin kɛli la pour que an ka se ka an ka ɲɔ ni an ka fɛnw lakana o de y'a to an y'a kɛ. Ne nin ma kunbɛn a bɛ se ka kɛ mun ye ka ɲɛsin Moti mara bɛɛ lajɛlen ma? Bon Moti kɔni de Koro cercle ni ma de Moti dugu bɛɛ député saba région ni cercle bɛɛ Koro de député 4 a ka bon ni Moti bɛɛ ye a sɔrɔ fana ka bon ni Moti région sɔrɔ bɛɛ ye ni Koro kɔni ma kunbɛn a bɛ kɛ kasaraba ye Moti région ma an kɔni bɛ wele bila Hasimu Koyita ni ani Sogeli u fila ka datugu u da la mɔgɔ t'u ye cortège ka tɛmɛ an t'u ye an b'u ɲini fana i t'u ye gɛlɛya b'i kun hali k'a ɲɛfɔ ye a tɛ sɔrɔ n'an bɔra burusi kɔnɔ ka na an b'u ɲini an t'u ye gɛlɛya b'an kan k'a ɲɛfɔ ye a tɛ ye fanga bɛ sɔrɔsilaw ka bolo an kɔni b'a nafa ye hali fanga kɔrɔ nin yɛrɛ o ka fisa an ma ni bi nin ye parce que fɔlɔ mun bɛ yen nin tɛ ka kɛ fanga kɔrɔ mɔgɔw yɛrɛ tun bɛ ka o seko kɛ mais ninnu yɛrɛ tɛ ka foyi yɛrɛ de kɛ est ce que kɛlɛ in banna a ka di sɔrɔdasiw ye wa an yɛrɛ bɛ k'an yɛrɛ ɲininka o la an ni sɔrɔdasiw kumana n'u ye turu 3 kɛ an ka yɔrɔ la kɛlɛ bɛ ban o ye turu 1 kɛ u danna o ma depuis coup d'état kɛlen ni bi cɛ a fɔra u ka kan sigi u ma se ka kan 1 sigi nin ye san 1 an kɔni ma nafa foyi ye k'a fɔ mɔgɔ kuraw nana k'u ye yɛlɛma don an ka cercle la an ma nafa foyi ye a la sɔrɔdasiw n'u bɛ fɛ ka kɛlɛ ban u kana fara donsow kan donsow bɛ yen cɛdenw bɛ yen minnu bɛ fɛ ka kɛlɛ kɛ kɛlɛ nin ye olu de kan ka kala mais dɛsɛ de y'an bila a la u kana fara an kan an ka kɛlɛ kɛ. An balona k'a fɔ ni tun ye Amidu Kane ye an bɛ dugawu kɛ jamana in basigi a bɛna sira min fɛ ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra ye min ye ka dɔn k'a fɔ Dura marabolo ye kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ olu ka sugujɔla dɔ kɛrɛnkɛrɛnnen bagan baarakɛla n'o ye fulakɛ dɔ ye kununko ale su yera Dugabugu ani Temu cɛ u kɔni y'a janajaw bɛɛ lajɛlen kɛ faamaw nana lajɛ o kɔfɛ ka su da somɔgɔw ma nka fali kɛra cogo min na e ka dɔn maa tɛ ka ɲɛ sɔrɔ o la ka sanga ni a burankɛ ye an y'a ɲininka ale y'a yirana k'a fɔ ko sigana kɔni b'a la kuma min fɔra olu ɲɛna ko donsolakaw de kɛra sababu ye yaasa ka nin pɛrɛtigɛ d'a ma a burankɛ b'an bolo nin waati na nɛgɛ kan an balimakɛ bɛ bi ne bɔ Dura commune de la an balimakɛ an ye kunnafoni sɔrɔ ko e ka cɛkɔrɔba dɔ ko a kun ɲɛma turuna kununko k'a su yera a ko kɛra cogo di? ne yɛrɛ burankɛ de don kununko kɔrɔmɛ ye dɔrɔn k'a bɔra so yan nɔ ka taa sugu la ale ye sugu la ko dɔw y'a minɛ pɔn da la ka tora ka taa n'a ye ka taa barika la k'a fa ala y'a kɛ n taara su dalen sɔrɔ n y'a kuma di Dugabugu faamaw ma o taara ko taa kɛ k'a ban ka sɔrɔ ka su yɛrɛ de di ne ma ko n ka taa n'a ye cogoya min ka di ye ni kuma wɛrɛ min bɔra kɔfɛ ko olu yɛrɛ se ka sɔrɔ ka nin ladɔnniya la ala barika la n kɔni y'a sutura ko in tɛ kɛra o cogo la. Cɛkɔrɔba in tunu waati aw la ani a suyeli o kɛra waati joli kunda kɔnɔna na? Wallahi cɛkɔrɔba in tununa an bolo 11h waati la a kunna sibiri dɔ de ka dugujɛ kununko dimanche de la a yer'o la a su yɛrɛ Dugabugu ni Temu furancɛ in kɔnɔ. Cɛkɔrɔba in yɛrɛ a ka baara tun ye jumɛn ye? Bagan baara. Sɛgɛsɛgɛliw la jɔnniw de kɛra sababu ye ni ka se k'a minɛ? Tiɲɛ yɛrɛ la a fɔra cogo min na ko donsow de y'a minɛ
yɔrɔ jumɛn donsow a fɔra ko dozo de y'a minɛ tiɲɛ yɛrɛ la o yɔrɔ in kɔni tɛ se k'o yɔrɔ kɔni latigiya dɛ fɔra dozo de y'a minɛ wa dun kɛra duwabugu yan a bɛ taa sugu jɔ de la a si bi san 80 san kɔnɔntɔn a b'o yɔrɔ de kan a fɔra ko donso y'a minɛ an ma sɔn min kunnafoni foyi la k'a fɔ n'a sɔrɔ ni donso don u y'a minɛ kun kelen min na an ma se k'o dɔn wa an m'o kunnafoni foyi mɛn o la tiɲɛ la a bɛ komi sigida kɔni tiɲɛna ka ban ten o lakana yɛrɛ t'a la bilen bi na ne yɛrɛ min bɛ ne ka hakili kɔnɔ bi mali faamaw bɛɛ ka bolo fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ ka sɔrɔ ka hakililaw di ɲɔgɔn ma ka nin ko in dabila ka bɔ mɔgɔw kunna fila ti ye bamanan ti ye bɛɛla ti ye an bɛɛ yɛrɛ dama an bɛɛ maliden dama ye n'a kɛra ko ni maa yɛrɛ ye bi waraba yɛrɛ ye o ka fisa n'a ɲɔ ye den tiɲɛna n'a ma lajɛ ka solution ɲini nin da taabolo ye dɛ taabolo ɲuman foyi t'a la bilen an bɛ dugawu kɛ yarabiya la an ka jamana basigi lafiya bɛna sira min fɛ ala ka jamana in bilo minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an baladan k'a fɔ malo jeni kɔni dɔgɔ furancɛ in kɔnɔ maa si tɛ se k'o hakɛ fɔ k'o sa dan na sanko ka daminɛ sibiridenw la ka na kununko kari fɛ baloko kɔni hali ni maa bɛ se k'a fɔ k'a bɛ kɛ jamana in kɔnɔ na baloko fiyɔrɔ bɛ na a kuma tun bɛ sen na tiɲɛ don a kun b'a la ka kɛ dɛ nka kununko dama kɔnɔ na balo min jenina a ɲɔnɛ ma deli ka jeni fɔlɔ ala ni caya fɛ u y'a kɛ yɔrɔ caman na k'a dɔn k'a fɔ walandigilakaw fɛ u ye sumaw jeni ye min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra sibiridenw o kɔfɛ kununko besɛnkaw fɛ u ye sumaw kɔni jeni ye besisi komini kɔnɔ na ka taa ni o mansinw ye o kununko kelen la u ye sumaw jeni yɔrɔ min n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ komini mariko kɔnɔ ye buyaki wɛrɛ la ka se ka sumaw jeni ye ka tila ka na sumaw jeni fabakura u ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ kuna sinigo ni kununko kɔnɔ na yaasa ka nin dɔ pɛrɛtigɛ d'a ma an ka taa buyaki wɛrɛ la an balimakɛ dɔ bɛ yen ale yɛrɛ ka suma jenina an balimakɛ bɛ min ka bɔ buyaki wɛrɛ la an balimakɛ an ye kunnafoni sɔrɔ k'u ye malo jeni dɔw lase aw yɛrɛ ma k'e ka malo jenina ko senfɛ a ko kɛra cogo di samedi don u ye jɔgɔ duuru jeni anw fɛ yan buyaki wɛrɛ la o dugusajɛ dumasi u ye tari 4 jeni anw ye ka tari 6 jeni fabakura o bɛɛ kɛra dumati a kɛmɛ kɔlɔlɔ ko dan ye tile bɛ ka malo tiɲɛ kɔnɔ b'a la k'u tiɲɛ malo yɛrɛkɛlen don ten maa tɛ se ka gosi u la n'i taara tiɲɛni ko dan don an degura dɛ an degura yɛrɛ ni degu tɛ fila ye bi kɔni degu b'an ka yɛrɛ de an tɛ se ka bɔ ka taa yɔrɔ si forow bɛɛ ma se ka siɲɛ min siɲɛna o tɛ ka sɔrɔ denbayaw bɛɛ kɔlɔlɔ la u tɛ se ka taa foyi de kɛ bɛɛ de bɛ so kɔnɔ ka sigi adamadenya na a kɛmɛ kɔlɔlɔ ko dan ye an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ sira a tigɛlen don an tɛ se ka taa ɲɔnɔ an tɛ se ka taa kuruma an tɛ se ka taa yɔrɔ si an sigilen don buyaki wɛrɛ dɔrɔn de la yan ɲɔnɔ sira la u y'a sira tigɛ an na depuis jaga wɛrɛ la u bɛna u da ye diɲɛ don o don n'an ka maa min taara u b'o minɛ ka taa n'o ye u bɛ bugu ci dɔw la an tɛ se ka taa sango u ye falada fana minɛ u bɛ t'u sigi kurunda la n'an taara u b'an minɛ yen ka taa n'a ye u bɛ mugu ci dɔw la bon kuruman sira u y'a tigɛ an tɛ se ka taa depuis tese u sigilen don yen n'i sera u b'i minɛ ka taa n'i ye a ko kɛmaw ma kɔlɔlɔ ko dan de ye an yɛrɛ ka mɔgɔ min b'u bolo kungo kɔnɔ sisan a bɛ se mɔgɔ 7 ma a bɛɛ minɛnen b'u bolo kungo kɔnɔ maa tɛ se k'a degun fɔ ka se a dan na a kɛra an bolo baara ye dɛ n'a fɔra tɛnɛ ma se ka kɛ dɔɔni min kɛra o fana tɛ ka sɔrɔ a ko a bɛ ɲini ka bonya hakili ma a ka d'an ye komi ka sɔrɔsiw bila ka na pour que an ka se ka lakana k'an ka malo ninnu sɔrɔ ka don an ka so n'o tɛ denbaya balo t'an bolo dɛ foyi t'an bolo n'i ye an ka dugu yɛrɛ jateminɛ n'i y'a tila sigiyɔrɔma 10 ye kelen in dɔrɔn suma de b'o bolo nka t'a tɔ 9 si bolo bon an hakili b'a la ko kelen ni yɔrɔ mana sɔrɔ an bɛ se k'o fɔrifɔri mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka hinɛ kɛ ka se waati dɔ ma n'a kɛra k'a si ma sɔrɔ dugu a bɛna kɛ min ye an t'a dɔn dɛ ne ka kumakan laban kɔni y'a k'an ma gɛn an baladan k'a fɔ ni tun ye buyaki wɛrɛ la ka dɔ ka ye o kɔfɛ an ka taa fabakura ka dɔ bɛ yen ale yɛrɛ ka masi jenina ani ni donso ka wulikajɔ tɛ kununko tun bɛ fɛn bɛɛ da fabakura kan nin waati na n balimakɛ e bɛ min ne bɛ fabakura nɔnɔ mara kɔnɔ komini mariko la an ye kunnafoni sɔrɔ ko kununko kari ko jadiwala tigilamaw taara aw ka malo dɔ jeni ko k'e ka masin dɔ jeni a ko kɛra cogo di maa min bɛna foro kɔnɔ da tun bɛ maa 100 bɔ an ye baara daminɛ an tora baara la 11 waati an bɔra ko kalama waati min u sina ka na bɔ ni marifaw ye ka marifa mankan turu malodonnaw bolila ka na o nana tasuma don malo tɔ la ka tasuma don masin na ka masin bɛɛ kɔni jeni masin 3 de tun bɛ foro kɔnɔ a n'a malodonnaw nka ala y'a kɛ o sera ne ta in ma o ye tasuma don masin na ka tasuma don foro la ka fa bɛɛ kɛ sisi ka adamaden yɛrɛ tunu sisi la ala barika la dugu ko maa kɔni kɔnɔ kisɛ ma masin sɔrɔ masin ma bana a n'a ka masin bɛɛ kɔni tiɲɛna ka kun e ka malo jenini ɲɛ kununko ko u kun nana sibiri sufɛla fɛ ka dugu jɛ dimasi la k'u tun ye malo jeni ye u ye malo jeni nɔ sibiri sufɛla fɛ ka dugu jɛ karila nana tasuma don foro la n ye mɛri wele sufɛ k'a fɔ mɛri kɔni ko ko ale ye ci lase kari sɔgɔmada fɛ an taara ka taa baara daminɛ parce que kisɛ de tɛna i b'i da dugumade k'i si an bolilen mɔgɔ nana se masin ma o tasuma don masin na ka marifa ci masin na ka masin karitɛriw ni fɛnw k'a bɛɛ yele k'a bɛɛ sɔgɔ ka pinɛ ni fɛnw k'a bɛɛ jeni an kɔni kamana gɔnna an bɛ yɔrɔ min na an kamana gɔnna an ye ci lase faamaw ma kabini utu kalo sara an bɛ nin gɛlɛya in kɔnɔ malo tura nin gɛlɛya in kɔnɔ
ka ngira kala ni gela ngono molo daga tani gela ngono molo daga bushi ni gela ngono an wona an kamana gona an wona mi danga du kona di sa fio an woni sila se fa bete imena meri la ko kai chifo kan sigi da ka ka fuike kama je be kamana gonelu ni kamana fa ko ni manda je ka an kotle auna akama kona fa ande mali kona de sanga ni wacci be ni mbala ko komini marko kono na aw ni nyonon jamanja lagana ba mu be nyonon ama folu yewa ani nyonon che club binani ani jabal che club bi sabani doni na fara dora cibi ka dema o ye tasma do furun na kuma ku kunda ku ka ala ko nana o segladi ni dugu ci ati tulo mo wadu dugu kono an kamana gona ngon kama ka kula ante mali kono wa an mali de yango ni an kamana gona de ko ndamne sa nyaaw ma durbe ni tole ko ina so ci fanga gona ma o ko jora ya an fe afolo an ma fla bu bulu ma fla ni na kam ni ci ta mur kalo kle wulula ma durbe ni to ka taw ye mo kana dora ka mu ci la ku fati o ma ni o ma bon do ma nga sugu mobili tanto duma ci tante ni o lo mobili mine mo wakile mi mala ko fana ni to ala ne ko mi wele damu na jamana e ko ko fla ana ami senaka ka yera balo ami mi kira ka jamana de balo ka baraka jamana de ko man ko na sama sa on fa folo sigidar la kana ba mu be no dozo la ka kunu mo wuli ga jami kira ka nya sawma olu ka wuli ga kara muy dozo la ka no nga wuli ga jore trasa maji saba to mi do mo tanya maji nani de ma ka belo kili de jeni wuli ga jore saba trasa maji to ko sira na so na ma ka ko ni mi ama ka yera jali jamana de over ko na je ko la kana jaga na o se ora ndakana na uviano na angoni anyeni na antonyana ambaladan ka fo ni tuye mi kado ka fo fa kura kado kanye uya fo chiko mina me dugo ke ala ka jamana mbasiga me mi fo shuni clé anga jamana kono siga fo mina kuma be sina jamana fama uka laje uka fere betige siga fo ka sega sabati nasro de bika marfa mbla sababu ake gasa go siga la mo ka lafia ka srobi ambe kulela kwanga franyela fanga manyema ku ya yira ka fo frajela kaula ko chen ka fuye na soro no bere yeledo jamana dum bere ka fo ko siga fo ka ke marfatiki jagunu munu yanga faso de uye france ya yira ka fo ko aleti jeni benyoyaye jamana fe mami be benya tani jari wala tikela mawe o puma blalai u ka fere betike de o de kelen fole sa ko foto de mba do ka fo ko chen la ka chen jala vo mi na mogo bala be ka fo france jamana yi u ka siga fo la yini jona anyere mani nyonje u kana france nyesira la jere nu yo barasiki senga marfa bla chogo marfa ka bla timo ko lafia no kera atok mau amistroga no bunako ka note ka foko siga fotei ande jene négociation e dongo do tasma be ga do maula dia dongo do dugu bala ka wule malekura be na soro dugu ere tote ambe dugu ke yarabi ala fen be nyonya yi ala kamblo siraka ka fere be tika jamana la kana ka seka blo mene kono nambura yi ambalaran ka fo kalankwen ube masna marabolo konena wuliga do keba yu kunda yenga fana unana yeno ukere kado ka fo sibrido ukoni senfe uya ire ka fo kulu kwani ubina kangar da foloka maso mene ka klako maso bla kolu chika ta fo dugu kono ni dugula ma maso ko ya klima kubina dugu ngwani asmo ko ne ti bara wa kulu ti sra mashi kelenye ya saka pratika da mani watina ambal meka da bebo marako na ambal meka bimi ne be kulu mala kala ko ambal meka ye kuna fo soro ko jumado ko malfatigi do kundara kala ko ka ko unana mado mene ka klako lu bla ako kera chogodi unana an fi ume do dugu konnana u kɔni nana dan an ka ciga foro la an ka misitigi dɔw bara k'u bɛ taa sɔgɔmafɛ misiw yaala donc n'o misiw giri denmisɛnnin nana kibaruya fɔ a ye k'a fɔ ko bamanci ninnu bɛ kungo kɔnɔ an k'u ma sisan u kana taa ni misiw ye kungo kɔnɔ bilen u ka misiw to soda la o la ne yɛrɛ mun ye ka kuma i fɛ ne yɛrɛ baden n dɔgɔnin tun bɛ yen u kɛla kɛlɛ wele k'a fɔ ne ko wa ko manu kɔni y'ale gɛn mɔgɔ fila y'ale gɛn mais u ma se k'ale sɔrɔ ala y'a kɛ a bolila a nana wɛrɛ la a nana ka ni kalifa don ni kɔrɔkɛ wulila ko ale bɛ taa ale de ɲini olu gɛnna u y'o minɛ binakɛ den fila fana bɛ yen u ye cɛ fila fana minɛ donc ka t'u sigi sirasun dɔ kɔrɔ an ka foro la yen donc k'u ɲininka yan donso ko bɛ cogo di maa jumɛn ni maa jumɛn b'a la olu kɔni bɛ kunnafoni bamanan d'u ma k'olu ma sisan olu ye donso ninnu y'a bɛɛ dɔn k'o tɛ k'olu tɛ mun kalama u ye kunnafoni di u m'a di u olu b'a bɛɛ dɔn mais olu bɛ mun ɲini u fɛ sisan u ka n'a fɔ dugutigi ni alimami u kɛ bɛn donso minnu b'an fɛ yen an ka taa n'an ka marifaw ani an ka baafilaw an ka t'o d'u ma n'o kɛra baasi foyi t'an sɔrɔ nka n'o ma kɛ an ka sumaw kɔni an ka jɛnw bɛ sabu u ti tigɛ u nana so mais a y'a sɔrɔ alimami yɛrɛ tɛ so dugutigi tɛ so a tɛna lagali dugu kɔnɔ mais an bɛ jaabi d'u ma fɔlɔ k'a fɔ an sɔnna an ma sɔn u kɔni nana o kibaruya de fɔ an ye. u ye nin min kɛ aw la jumadɔ yalima u ye dɛlɛ fɔ u ye waati fɔ k'a fɔ ko u mago bɛ jaabi la o waati kɔnɔna wa. u m'o faamu u kɔni ko an ma ko an kɔni kɛ taa ni marifaw ani an ka baafilaw ko an ka taa kɛtɛ olu di donc olu kɔni y'a yir'u la k'a fɔ an ka donso olu tɛ so bilen an ka donso kɔni bɔra a mɛnna u kɔni bɛ se ka na ci di dugutigi ni alimami ma sinon donso t'olu fɛ yen bilen k'u kɔni u dɔgɔw la sabu olu ye yɔrɔ in bɛɛ dɔn u y'a fɔ an ka mɔgɔ dɔ ye k'o y'a jɛ o m'a jɛ olu y'o dɔn sabu o fa tun ye donso ye olu y'o dɔn an kɔni kamana ganna tiɲɛ yɛrɛ la
fanga ka lage u ka ngulma genye no te ko ko na ba fe ga duanga sa nanga sumo mate ko ngobi duanga musala ku itala ma saba menene ma menene ko na foni charla sonu ga bla dugula mo kira dugula ma de girno de sirana saba amase ga dala ku bu bla nu tu fa nga ala ya ke chenra la ko ni yu bla bon yu bla ni kuna foni nde ku mo de bala to kana kuna foni nda dugu mo de kloka donc na sona bengama afora bana na ma so bengama nu yo mo so pour le go fa mamunu nana juma do kan wala nke no kuma sawra juma na kanani wala runu ke ukme plus sawra de la aw jinu de bulu ani mobile fla bo umo ka tsaira de ku uye mo munu mine olu ma saka do mo haka era mundu tellement que do be yiri koro to sori ma tukono inyebu la kenaka fa befe ukala ka marfa kiso boka jiru la ko bo ku sembu ni dozo che ku sembu ni fanga che olu tabu ni fanga ni dozo che wo tiso olu la ko tisla la kana bo nye olu tisla dozo ni wa olu ta dabla kulu fara ku ba ko ni ku ta dabla karamo ke angoni bi mu bo fanga e fanga ka jor la u kan lage hallo lu kamate de u kan lage ala ra kama u kan ma fleto ka do ka panyo fato de do on fe bara fo tebli hada ma de besigira ko na kira mu wala fa bete fo tebi ma jita ta ko no angoni bi la yini mu ni fanga ko ka ke ala kama u kan dene ni na antanya na de ambe dugo ke yara bi ala jamana imbasina la fia ala ka jamana blo straka ni tu shira do kan ka bo kalan ko kolongo marabulo konana jumado wuliga do mikera kanya suma be dugo ke jamana imbasi yarabi ala ka mali blu sraka namburaye nyugunga ufe olu wulila ku jo jumado olu yu tegada ambalona ka fo jari wala tigila bawka ma doka sigana mado ko atume seka la nyugu marabulo kona ko so ke nyugu mbilama o kelembe ka seka kama na kwanta nyi ka jesuma ako seka sefe ambalona ka fo ni be moy dolenda la mene maw manga jigi bamana ni bele ile tumbala ka feyini akone minena amenene kofe wenye ngaluta nika nyesa maka seka like kata genga juala ere ay shira dawdi nika klaka nimero dawdi kayira ka fo tiendo olu jadi wala tigilama wala tinyolu ka mayewa na meseka la e ambala dan ka fo ube marabin kona na dasiruma ane wuli ka jamin kera ka nyesi nyuguma ni asoro jadi wala tigilama daw faraula kwa le ere tunye marfa chilai olu chera jugu chera krena jadi wala tigilama chera ka nyesi nyuguma ambala dan ka fo kofe nyugunga ye wele bla lakana baw makafo kulu ye mado mene ko sigana mado wa ko abeka shira chamandi anga jamana lakana baw ya iraula nyugunga ka shira ula kafo nyugunga we kuka aka nimero nayo duma ko ka nimero nunchuma uluko ne ga jurusara nunchi anga jamana fama go kuka fereke ko ka tadi marakala ka mo luya ira ka fulu kontita na marakala choko shikelena nasuru yarabe na nofe ubina nofe nutira nofe ulu kontita tana marakala ukone ngara kamine jumado ambalo nan ka fo afora ko kofe ko bikla ka sekana foni yoro ina mai ngone mbubulo ayre kuna fonu tari nga kuna foni mendele do ka foni ala sunama kubita anofe bi nu tara nofe o kuna foni na dauma nu yere mata nofe ni ala sunama kuna foni na taula ambo pratika dauma ko ni menyunga ubule wa puma mebe ni sigana tola ajora la waikado ayre tumle fon na dasira bala yelema ambe feme vo jamana famawi nu ye ni nyanda umene uka fereke chiendo makani ka sherati ka yere ngane nyona umene kaduma uka fereke alibi kan nywana ude keka nyingaluta wala makani nywana u kaseka fere bale tiga nule bikaso ne kaseka kungo don ko ayre fola ambe dugo ke miye wuliga joy bi alibi anga de mana basi la fiya bina sira fe nambe bu kumala ala kanga de mana basi namburai ambala dan ka fo ne ngele mbanga de mana kona na bi bela gele be ki yere nyinga siya u nyigine menyona sigu kelembe ka dese andese na sugula ka sowe ka dugu munu ye santama ungenyo fe ka kle ka ikulu nyeti da nyonga bisango bi ne nyono marabulo la jabi kata masna marabulo la jabi krenena mali yere fantama fe ni bi yoro munu na bi ne dabal bankodi ambal ma ke doni ya so ale fly alere e kada ale jitemina bakene na be nyono marabulo kona na ay kuma ka munu fo ni ko istemfe angalame wallahi a journaliste ade ka fara nyonga aka bedo mali do ndula ukana fanga laje blesa uyer dama ka nyon laje sa shekana bo shala ukam mali fanga yer de yika to fanga mogo ba yer de la fanga ma foi dila ama nani foi angoni mai bubi ci wiyele utina ni ngara utimo godla dubu tawam ba fa nga dozo genga bo dozo ya ndoro dozo tew mali fanga do sa dubu tawam ba ko jadi so ya ndoro jadi so sa mali fanga do wallahi mali fanga do te ni ngara ibru bogar te daga fanga na ni ma ke sala o ni fagal do kera ni dugul do kera ni dugu jen do kera ni nafulu ce do kera mun be am mo de ba te minde gelay ne ka bo mali ko minde mali fanda o senegal baga maralaw ka senede non mun ngonte mun digine dame mali nafulu de ko o manin dami e kan nafulu ko ba fe kan ni e nyana e bina ani yoro de minanaw ni e ma nyodi ale ba beta aya fo mal de ala kamo de fanga fo jo toy ambe mal de anga jiga anga mo anga be ani nyonde mali ni ma yoro ere ni nyama ere bo mali la to te sigaso ni nyata sera nyoro mo ko kele ba se sigaso mo dama ko ere taksali
nafa sura sira yɛrɛ min bɛ min attaqué bi sira fila dɔrɔn lajinɛ sira kɛɲɛ ba sira non a tɔ bɛ attaqué dɛ a b'u minɛ jomo da maliden bɛ ka sa mali nafolo bɛ ka tiɲɛ an ko fara ti sɔn sigi ka fɔ ma fanga ti sigi ka fɔ kɛ malidenw an ɲɛ dama an ka sigi ka fɔ kɛ an ka bɔ fanga ni a ka jadi ti kɛlɛ u ka taa olu n'u ka kɛlɛw kɛ an minnu ye fandaw ye sɛnɛkɛlaw bagan maralaw ye an ka tɛmɛ an ka sɛnɛ n'an ka bagan mara ye an ka hadamadenya kun cogo an ka sigi ka fɔ an ka tɛmɛ n'o ye dɛ ni mali fanga ye mali ye ni jadi ti yɛrɛ a ka jadi to olu dama sigi ka kɛlɛ kɛ an ka jɛn dɔ la sa an ko hakilima bi fiyɛ tulo bɔ ka sɔrɔ bolo ma don a ɲɛna kuma de don n'i y'a baara kɛ i b'i ka du mara n'a ye mais n'i ma a kɔrɔ dɔn i b'i yɛrɛ tiɲɛ a kɔnɔ an k'a lajɛ sa minnu sigilen de san kɛmɛ fila an de bɛ ɲɔgɔn zafini ni ɲɔgɔn guya an ka tɛmɛ an ka ko ye mun kɔni ka di ne o ye bɛɛ ye malidenw u k'a lajɛ u ka bɛn donso k'a ka marifa bila ka tɛmɛ n'a ka baara ye fila k'a ka fɛngɛ bila a ka tɛmɛ n'a ka bagan baara ye yɛrɛ min kun bɛ dugu kɛrɛfɛ a ye ɲɔgɔn wele a ka n'a sigi bɛɛ ka sigi yɔrɔ a ka sigi ɲɔgɔn kan a k'a to ni jadi sini a ka tɛmɛ n'a ka so ni fanga nana a ka tɛmɛ n'a ka ko nin ye nin diya ye an b'o bɔ a ni ɲɔgɔn cɛ kun t'a ni ɲɔgɔn cɛ yɛrɛ mali fɔlɔ la ni tun bɔra mali yɔrɔ o yɔrɔ tu b'a ko la yɔrɔ o yɔrɔ o y'i faga so mais bi a filɛ a gɛlɛya sera bɛɛ kan a bɛna mɔgɔ foyi tiɲɛni kɔ fu ni tile nin zara nin dugu in wulila nin ka nafolo kɛra a bɛ nin ɲɛ an ka hakili sɔrɔ sa malidenw bɛɛ ko ni sɔrɔsi yɛrɛ la olu de bɛ kɛlɛ ɲɛ dɔn olu de b'a kɔnɔ min b'a kɔnɔ olu b'a dɔn ja olu juguyara tɔgɔ u ma kɔn dilan u ma sira dilan u ma na ni balo ye u ma na ni kɛnɛya ye fo ɲɛ nin gaso in jɔ dɔrɔn jamanaden ma lafiya ko k'e bɛ nin jɔ sɔrɔsi ni ɲɛmaa ma i kɔfilɛ kɔmaw na fo ale ka lafiya dɔrɔn maliden yɛrɛ de an bɛ tɛgɛrɛ fɔlɔ dɔrɔn maa nɔfɛ ka sɔrɔ an de kun b'a la an de ju b'a la maa de bɛ ko dilan an bɛ sɔrɔ k'a tanu ko ma dilan an bɛ k'a tanu mali de tiɲɛna a ma dilan a tiɲɛna de an b'a fɔ IBK an b'a fɔ Bube Mayiga an b'a fɔ ko Bubu Sise olu ma ɲɛni kɛ olu taara minnu nana kɔfɛ olu fana u ye mun kɛ dugu ci ma jɔ forojɛni ma jɔ dugu datuguli ma jɔ mɔgɔ de m'o bɛɛ ka faga a bɛɛ partout o ma kɛ IBK yɛrɛ tile la dugu datugulen ma a ti jɔ a ti bɔ o kɛra ni sɔrɔsi tile de la nin kɔni kɛra kulisi jɛni na ka kulisi jala to yen walahi ne b'i tanu don o don i kɔ nin ɲɛ walahi i ka tɛmɛ fɛn a ti tɛmɛ ne ka tile ne b'a bɛɛ lamɛn walahi an balaran k'a fɔ ni tun y'an balimakɛ dɔ kan ye a fɔra cogo min na jamana in basigi na lafiya bi bɛɛ da b'o kuma de la fɛrɛ fɛn fɛn bɛ senna bi u ka fɛrɛ kɛ marifaci walima malojɛni sumajɛni minnu bɛ senna ka se ka maaw dɛsɛ u ka fɛrɛ kɛ ni k'o sonsoro n'o kɛra a tɔ bɛɛ lajɛlen la an bɛ ɲɔgɔn faamuya an bɛ dugawu kɛ ala ka baara in bila o sira kan n'o tɛ tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la dɛ ala ka ka jamana kɔlɔsuma n'an bɔra yen an balaran k'a fɔ taama dɔ kɛra min ye ka dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a dɔn k'a fɔ bi baɲankɛra ale yɔrɔw la bi ka taa se Bangasi kɛrɛnkɛrɛnnenya koro marabolo bɛɛ lajɛlen bɛ wulikajɔ la bi ka se k'i ka haminanko k'a yira taama dɔ kɛra taama min n'a kɛra baɲankarakaw fɛ yen kuma min fɔ a senfɛ Amadu Lega b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. ka bɔ Bangasi ka taa koro Sevare fo Waiga a goudron y'a la don o don attaque bɛ don o don attaque bɛ mori bɛ ka jeni mɔgɔ bɛ ka faga mori bɛ hali kunna sini kariw dɔ minɛna a b'u bolo hali san kungo kɔnɔ donc an y'a ɲini gouvernement fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ yaasa basigi ka na yaasa u ka se ka sira in kɔlɔsi bandi kana bin mɔgɔw kan gouvernement k'a lajɛ ka armée bila ka na joona joona teliya la yaasa u ka se ka jamanadenw n'a a bolofɛn lakana cogoya min na a filanan ye mun ye ne y'a jateminɛ k'a fɔ bangrayison kɔnɔna na mɔgɔw tɛ mun ye sɛnɛ kɛ sɛnɛ hukumu kɔnɔna na a tɛ ku mɔgɔ si la i ka taa i ka foro la dɔnni minnu sɛnɛna yɛrɛ an tɛ se k'o nana ye so donc a y'a jira gouvernement na u k'a to mɔgɔw ka taa u ka ɲɔgɔnw tigɛ. an balaran k'a fɔ ni tun ye Amadu Lega ni tun y'ale kan ye taama ɲɛfɛ an bɛ dugawu kɛ basigi lafiya ala k'o sabati n'an bɔra Baɲankara Maribugu o gɛlɛya min bɛ senna jɛnɛ marabolo kɔnɔ na kununko sifinnakaw fara ɲɔgɔn kan ne ka jɛnɛ kari furu ne k'a minɛ k'a yira k'a fɔ dɔ yɛrɛ tɛ dɛ jamana ɲɛmaaw kɔfilɛlen tɛ olu la bi ka Maribugu to bolo la fɛn bɛɛ bi ka fɔ bi k'a sɔrɔ Maribugu bɛ bolo la hali bi maaw bɛna ɲini ka ɲinɛ Maribugu kɔ ko ni Maribugu ma bila olu tɛna sira in bila a kɛnɛ kan denmisɛnnaka minnu bɛ yen sifinnaka minnu y'a kɛ dɔw b'u ka sira di an ka dɔw lamɛn. mais denmisɛnnin yɛrɛ bi ka sa diɲɛ don o don Maribugu kɔnɔna na cɛkɔrɔbaw bi ka sa boloko ɲuman tɛ o tuma k'an yɛrɛ cogo di Maribugu a minɛnen don an bariko Maribugu a ka ca 4 mois ye mɔgɔ fɛn o bɛɛ ɲɛ bɔ la olu ka taa fɔ Bamakɔ kɔnɔ ko fɔ tɛ moti hali kelen tɛ ne fɛn tɛ moti o mun ye ka jɛnɛ karifu sira tigɛ bi ne fɛn bɛ ne fɛn tɛ jɛnɛ karifu fɔra sira n'a fɔra k'a bɛ tigɛ donc min t'a la Mali kɔnɔ yan mais a kelen filɛ nin ye minnu taara fɔ k'a fɔ ko ɲɛmɔgɔ ye k'a fɔ ko fɔ tɛ moti mara kɔnɔna na c'est à dire olu ye nkalon tigɛ olu de jati so olu ye jamana tiɲɛla ninnu ye kabini dugu jɛra ma dumuni kɛ dumuni ko ya t'an na bi parce que an tɛ wuli dumuni tɛ yen foyi tɛ yen hali ne ka politique ne ka juguya bɛ cogo miiri dɔrɔn diɲɛlatigɛ dɔɔnin mais kɔngɔ bɛ mɔgɔw ka bi Mali mɔgɔ b'a la ka sa su ani tile hari su la ye mugu ci Maribugu fitiri sela dɔrɔn i y'a daminɛ fo safa ne yɛrɛ fanga bonda si tɛ comme wele kɛ yɔrɔ min a tɛ a y'a fɔ Asimi n'a ka jama ye k'u k'an lajɛ
an bokune numa an lajɛ bi an bɛ fɔ sinikɛnɛ n'an ka dagaw n'an ka musow n'an ka fɛnw nana an sigilen bɛ fɔ Malibu kɔni dayɛlɛ an tɛ bouger ka bɔ goudron na bɛɛ b'a ka sasa ni Malibu ma dayɛlɛ an b'a de fɔ san an ye dumisɛnninw de a filɛ de an ka kulo n'an ka fɛnw filɛ de balo foyi tɛ yen o de y'an bɔ ka n'an to yan bi n'u ma sira bila sɔrɔdasi minnu nana u ye kan de da k'u bɛ taa Malibu de n'u ma tila kɛ an biyan de an biyan fɔ waati min kolon kɔnɔ n'a juguya bɛɛ filɛ mɔgɔ bɛ ɲini k'an faga n'an cɛw bɛɛ bana o n'an cɛw bana an muso dama de bɛna ɲɔgɔn ta wa suma ko bɛ ɲini k'an faga n'i y'a mɛn k'u bɛ sin di den ma o y'a sɔrɔ a b'i kɔnɔ dɛ n'a t'i kɔnɔ nin est-ce que e bɛ sin di den ma an cɛw tɛ foyi foyi t'an fɛ kalo ɲɛnama 4 hɛrɛ foyi t'an kan est-ce que nin ka ɲi min mana wuli ko foyi tɛ maa la foyi tɛ maa la fɛn bɛ se ka kɛ maa la fɛn bɛ se ka kɛ maa la o papier an yɛrɛ dama de tɛ ɲɔgɔn fɛ mun bɔnnen ka taga sisan olu bɛna taa mun de fɔ sisan o nana an dɛmɛ ou bien an nana an sɛgɛn de o mana an dɛmɛ o an bɛ se k'a fɔ ko olu yɛrɛ fana bɛ jadusu fɛ n'olu y'u kɔdɔ jadusu mun bɛ na tun a ka ca ni hali ni mɔgɔ 100 ye olu le fana bɛ jadusu kan n'o ma fara jadusu kan a bada kɛlɛ tɛ se ka taa ɲɛfɛ Mali bana an sɛgɛnna sa an tɔɔrɔra n'u b'a n'u ta dun bɛ fɛnɛ k'an tɔɔrɔ k'an to yan an faw n'an baw an tɛ se ka to kɔngɔ na yan ten tant que jamana in kɔni n'u mana ka Maribugu kɔni bɔ bolo la an bɛ yan fo n'an bɛɛ sara ye k'an ban an bɛ continuer nin ye fo ka taa fɔ Maribugu yɛrɛ de libéré la n'o tɛ sinon an tɛ bɔ yan an bɛ sira tigɛ mobili tɛ dɔ jɛna a tɛ bɔ bi y'a tile 5 ɲɔgɔn diɲɛ don o don ni denmisɛnninw bɛ ka sa bi yɛrɛ su mɔgɔ t'a dɔn ni mɔgɔ yɛrɛ sara bi kaburu dɔ yɛrɛ sɔrɔ man di i b'i yɛrɛ ka tukɔnɔna yɔrɔ dɔ de sen i b'i dingɛ bɔ yen nɔ de i tɛ se ka kaburu sɔrɔ jadisiw b'i kunbɛn sira la ni wulikajɔ in na f'an ka man tulo la k'a fɔ ko mɔgɔ taara Maribugu an ka musow bi yan nɔ an ka balow bi yan nɔ an nana n'an ka fɛn bɛɛ de yan nɔ an bi yan de an ka birifin n'an ka fɛn b'an bolo yan tant que Maribugu ma labila mobili si tɛ bouger yan dugu in nin y'a kalo 4 ye embargo bɛ dugu in kan dugu in minɛlen don maa ti don maa ti bɔ an bi yɔrɔ min nin bɛ kalo 2 bɔ dugu dumuni bɛɛ banna denmisɛnnin fitininw bɛ ka da ka sa tile o tile a dugumada ye maa 10 ye o de bɛ da ka sa kɔngɔ bolo foyi de t'u bolo bi kɔngɔ de bɛ ka buna adamadenw fa an sera gouverneur fɛ an y'a fɔ a ɲɛna an taara ministre fɛ Bamakɔ an y'a fɔ a ɲɛna an sera commandant fɛ an y'a fɔ a ɲɛna an y'a fɔ gendarmerie ɲɛna an bɛ se ka solution sɔrɔ an n'an ka dugutigiw kumana an n'an ka maires kumana bi an yɛrɛ bɔra ka na Carrefour in tigɛ n'an ye malien ye u k'o fɔ an ɲɛna n'an tɛ maliden ye u k'o fɔ an ɲɛna an tɔ ɲɔgɔn de bɛ ka sa an jeunesse ɲɔgɔn de bɛ ka sa denmisɛnninw de bɛ ka sa funankɛninw de bɛ ka sa sin tɛ ba sin na ka di den ma tuguni ba b'a yɛrɛ ɲini den b'a yɛrɛ ɲini sako jugu dannen don Maribugu bi maa si tɛ ka taa lajɛ an fana bɔra bi ka na ko an bɛɛ fa siɲɛ kelen Maribugu ko in a n'an bɛɛ bɛ sa an ni Maribugu an bɛɛ ka sa ɲɔgɔn fɛ jɛnɛ sarakili den bɛɛ de bi yan wa an bi yan an tɛ taa dɛ n'i y'a ye an bɔra yan Maribugu libéré la y'o to k'an bɛɛ fa yan fo dɔ min an n'an ka binifini n'an ka dumuni bɛɛ de nana walayi an balɔnɛ k'a fɔ ni tun ye jɛnɛ mara denmisɛnnakaw ye an bɛ dugawu kɛ Ala k'a bila bɛnɲɔgɔnya basigi lafiya o minɛ kɔnɔ Maribugukaw ka se ka bolo b'u kan na nin kɛnɛ kan k'u bɛ foli d'an ma kosɛbɛ ko tiɲɛ don gɛlɛya bɛ nka cɛsiri min kɛra an fɛ k'u b'an fo la an bɛ fɛn min fɔ an tɛ foli nɔfɛ u ka se ka bɔ bolo la o de y'an ka minanko ye Ala ka kɛ ten n'an bɔra yan an bɛ taa jamana kɔ kan na Mohamed Samakɛ mun b'e bolo bi an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Inde jamana kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ min ye gɛlɛya kɔnɔ o bɛ nin waati na kosɛbɛ kosɛbɛ sabu fiɲɛ an bɛ fiɲɛ min sama k'a bila kunnafoni y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛyaba kɔni b'o la Indekaw fɛ yen k'a sababu kɛ an b'a fɔ o ma ko pollution d'air n'o kɔni ka fiɲɛ kɔni k'a cɛn gaziw ye mobili gaziw fo ka taa se ayiwa tasuma gaziw ma ko o kɔni gɛlɛyaba bɛ nin waati na a kɛra sababu ye Inde jamana ɲɛmɔgɔ olu ye yamaruya di bi sɔgɔmada ntɛnɛndon in na ko kalanso bɛɛ lajɛlen ka datugu walasa denmisɛnninw olu bɛ se ka kisi nin gɛlɛya ma cogo min na n'an bɔra an bɛ taa États-Unis an b'a dɔn k'a fɔ États-Unis jamana ale ni Chine jamana kɔni ko u bɛ k'u ɲɛ gɛrɛ bɔ ɲɔgɔn na nin waati na sabu ko gɛlɛya kɔni bɛ nin jamanaba fila ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni dɔ fɔla sibiri don nɔgɔnkɔrɔ tile 13 ko nin jamanaba fila kɔni kangari gɛlɛn kɔni tigɛ ɲɔgɔn ye wa ko a ma sɔrɔ dɔrɔn de min ye Taiwan jamana kɔni ko o kunkan kibaruya kɔni don o waati kelen kɔni na min ye États-Unis jamanakuntigi Joe Biden fo ka taa se Chine jamanakuntigi ma Xi Jinping ko olu bɛɛ lajɛlen kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛrɛba dɔ la n'an b'a wele ko sommet ntɛnɛnto bi sɔgɔmada in na an b'a dɔn k'a fɔ Équateur marabolo n'an b'a wele ko Guayaquil o kasɔmɔgɔw kɔni ko gɛlɛya kɔni bɛ kasodenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o gɛlɛya tɛ dɔrɔn ye wulikajɔbaw kɔni kɛra olu yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra sababu ye mɔgɔ 10 ɲɔgɔnna kɔni ka olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na n'an bɔra an bɛna Sudankaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ Sudan wulikajɔ bɛ sen na kosɛbɛ kosɛbɛ n'an b'a fɔ ko manifestation o bɛ kɛ maaw fɛ sisan maa mun n'an b'u wele ko pro démocratie olu kɔni bɛ wulikajɔ la ka ɲɛsin camancɛ fanga tigilamaaw ma wulikajɔ senfɛ sa sibiri don nɔfɛburu tile 13 o kɛra sababu ye ka maa 10 ɲɔgɔnna ko olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na karamɔgɔ Abdulaye an bɛ segin an bɛna an fɛ Maliba la an b'a dɔn k'a fɔ Bamako ya Yirimajɔkaw fɛ yen an ka siraba min na ale kɔni tun bɛ baara la n'a fɔcogo wɛrɛ n'a bɛ wele ko échangeur ko ale kɔni baaraw kɔni bɛ ka sɛnsɛn kosɛbɛ kosɛbɛ bi sɔgɔmada nana ko yamaruya kɔni na di maaw ma walasa maaw ka se ka tɛmɛ échangeur kɔni ale kɔni sanfɛla fɛ an ye kunnafoni min sɔrɔ ko kan kunnafoni la bi sɔgɔmada la o la kumaba dɔ tun ye nin ye an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya